مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي عين حرام على الأيام إيجاد مثلي عين سلام على الأيام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تفي لجبه وموفو الإسلام يقفلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا جمكان حكم كنا لا نوي دين باروي جمكان نبي ولي كسكرم غوما أنيك كرمو بسم الله ولا سك باروكني وي دين كنا فنونا بأمول لنكسي أنكرم غوما أبيجا كودي فرجمنا كنا لا ani ubina jeka boroke dine kuna funi lola bi mawin kilime ka ambisna ote madogole angani kenen konala anaye jemu kan chama ke nyonfe akamali taw senfe nabi an yero wulla ka se ama sigorola no ya Sheikh Ahmad Tijani Jabati almamidu abobo msibala madogole fanate aka chesri aka wulika jo anaka dine baraw hukumu konala yana anga du baro konala أمي أنكر موفو كفاية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. شيخ أحمد تيجاني جابتي إنفو أن يكون مدام نتومي على كالو ساندا كالو تان أني فلاي وكالو تاني فلا أي ناني سكون دي أكون لا كايلو كلا حرما كالو لا حرما كالو أقرأ كو بويا كنغرين نو بيولي ميت كالو تولا ولا حرما كالو نونا رجبا كالو بالا أم فلا رجبا كالو ميرة كونلا rajaba kalo ye kalo bonyalen baye anga bi baro bi mika o ye rajaba kalo yere fusamantiya jumembe ala wala la horma kalo la horma yere munde ami ala fo ami ala barkada ambal manche shekkan ami folidima kabo bamako fo Abidjan ya don baga chama ni be bamako mumbe doni di mogoma kan kalan kan la wasa suni tile an bebe shirfula lajɛ amu ka bunyow ye o be doni mun dama mais ni bola fo jamana na kan naya o be islamaya ka balimaya ni islamaya ka kelen ni yera an tila tugun ka I jatigi cɛ fo n'o ye imam taw ye ani ansar jama bɛɛ lajɛlen an bɛ foli di an fa fɛnɛ ma n'o ye Sheikh Sherif Usman Madan Haidara ana ka khulafaw bɛɛ n'o y'a denw ye ka Mali dɔnnikɛla bɛɛ fo inshallah a bismillah Abidjan ala ka segin nɔgɔya hɛrɛ la. O kɔfɛ ɲininkali min kɛli bolo n'o ye lahɔrɔma ye an bɛ hɔrɔma kuma ta dɔrɔn ka don kɛlima kelen de la. Adamaden fanga I ka cɛsiri I ka alaɲɛsiranya o tɛ se ka fɛn min d'i ma mɔgɔ dɔ sababu la walima yɔrɔ dɔ sababu la ala y'o k'i ye o de ye hɔrɔma ye. I m'a ye n'i taara kuranɛ kɔnɔ ala b'a fɔ auzubillahi minash shaitani rajim wa tilka hujjatuna ataynaha ibrahima ala qaumi narfa'u darajati man nasha inna rabbaka hakimun alim. A b'a fɔ wa wahabna lahu ishaqa wa yaqub kullan hadayna. ala ka seyina ibrahima kɛ ciden ala y'a kɛ nabi ɲuman ye ma ala ko k'a ka ishaqa ta ka yaquba ta k'o di seyina ibrahima ma. Ishaqa kɛla nabi ɲuman ye yaquba kɛla nabi ɲuman ye molu ka nabi ɲumanya donna jɔn hɔrɔma na seyina ibrahima alayhi salam. Donc I b'a ye k'a fɔ ja mɔgɔ dɔ hɔrɔma na ala bɛ sɔnni bɛɛ la belebeleba n'o yɛrɛ ye nabi ɲumanya ni cidenya ye a b'o di mɔgɔ dɔ ma dɔ kosɔn. A tila k'a fɔ kuranɛ kɔnɔ tugun ko walladhina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum bi iman alhaqna bihim zurriyyatahum. Ko mɔgɔ minnu n'o limaniyala n'o bɛna don alijinɛ kɔnɔ o bɛna don alijinɛ degere min na ko ala b'o bɔnnaw n'o kɔ ko ala b'olu ta k'o don o alijinɛ fɛnɛ kɔnɔ. O fɛnɛ ye hɔrɔma dɔ ye. An bɛ taa alikaaba la ka taa seli a bɛ fɔ ko n'i sela yen n'i ye jɔko 2 kɛ yen a b'i n'a fɔ I ye jɔko 100,000 kɛ misiri wɛrɛ la. O fɛnɛ ye hɔrɔma ye hɔrɔmatul makan. Donc hɔrɔma ye nin de ye adamaden fanga tɛ se k'i se yɔrɔ min mɔgɔ dɔ kosɔn ala y'o ko k'i ye. O kosɔn ala kɛra mɔntonw alayka wa alayka salatu wa salam ala ye hɔrɔma di olu de ma ka tɛmɛ mɔnton bɛɛ lajɛlen kan.
ni san kalo daminɛna a kalo fɔlɔ o ye hɔrɔma kalo ye donc o kɔnɔna na an bɛ alabato min kɛ an bɛ saraka mun bɔ an bɛ yɛrɛminɛ mun kɛ an bɛ ala ɲɛsiranya mun kɛ o b'i n'a fɔ n'an ye san 100,000 ɲɔgɔn kɛ an bɛ alabato la n'an bɔra muharamu kɔnɔ dɔrɔn i b'a ye kalo min bɛ tugu a la o ye safuru ye ni safuru tɛmɛna dɔrɔn an bɛ taa don rabiul awwal rabiul sani an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ mawulidi kalo la o y'an donlen ala kɛra fɛnɛ hɔrɔma na pour que ala kɛra mɔntow ni hɔrɔma kana fama donc n'an donna ala kɛra hɔrɔma na an bɛ taa b'o la tuma o tuma i bɛ taa mɛn tugun ko rajaba sela n'o yɛrɛ y'an ka mawuduw ye bon o rajaba dun shaharullahi ala ko ale ka kalo de ye rajaba ye bon n'a dun fɔla ko ala ka kalo ala kɛra b'a fɔ ale ka wa alika salatu wasalam a ko fadlu shahri rajab ala sa'iri shuhuri ka fadlillahi ala khalqihi a ko rajaba kalo valeri kalo tɔw kan k'a b'i n'a fɔ ala valeri a ka jɔnw bɛɛ kan o kuma kɔrɔ ye di rajaba tɛ rajaba ye tugun mais rajaba ye min ta ye o de valeri bɛ la rajaba kan donc n'an bɔra rajaba la i b'a ye a bɛ fɔ ko sunkaloma kɔnɔ sera k'o ye rasul ka kalo ye donc a ko wa fadlu sha'ban ala sa'iri shuhur ka fadli ala khalqi donc sha'bana fɛnɛ valeur bɛ i n'a fɔ ala ka valeur bɛ danfɛn tɔw kan cogo min na n'an bɔra yen an bɛ taa don sunkalo fɛnɛ na an donna hɔrɔmaw kɔnɔ mais ala ko kalo 12 min bɛ san kɔnɔ a ko lɔhɔrɔma kalo 4 b'a la o lɔhɔrɔma kalo 4 muharram rajab zulqaada zulhijja donc an b'a fɔ ko kalo 3 tugulen don ɲɔgɔn na zulqaada zulhijja muharram o kalo 3 nɔrɔlen don ɲɔgɔn na mais ala nana rajab bila a kelen na ale tɛ tɔ ninnu cɛ ma parce que o ye ala ka kalo ye ala dun ye fardu ye ala ye masa ye masa min b'a kelen o kosɔn a ye rajab bila a kelen o ye hikma fɔlɔ ye a hikma filanan ala ye rajab bila a kelen parce que ala ka hɔrɔma o tɛ den fɛn dɔ la ka fanga sɔrɔ donc zulqaada o delen no zulhijja la o delen no muharram na mais ala ka rajab bila a kelen parce que ala tɛ den foyi la allahu samad donc o kosɔn rajab tala a kelen ale kelen hɔrɔma b'a bɔ hali ni dɔ wɛrɛ ma don o kɔnɔ bon rajab kalo ala k'a latigɛ depuis silamɛya ma na kafiriw tun bɛ rajab kalo bonya f'olu yɛrɛ y'a da la ko rajab kɔrɔ le ye al-mu'azzam fɛn min n'a ka bon donc n'i taara lugatigiw fɛ a bɛ se k'a fɔ ko rajabtul makana n ye yɔrɔ in bonya fo ka taa dama tɛmɛ donc silamɛya fɛnɛ nana ka na o rajaba kalo kelen bonya nka ala y'a bonya ni fɛn dama dama ye dɛ a dɔ ye mun ye ala ka muhammad ali ka wa alika salatu wasalam n'a bɛ fɔ ko shaitana kulila dugukolo kan shaitana ka kulikan dama dama ni kɛ don min shaitana gɛnna ka bɔ sankolo la shaitana kulela don min na ala ka muhammad ali ka wa alika salatu wasalam a nɔrɔ jigila an ba amina dɛbɛ sanuma na shaitana kulela donc tuma dɔ n'o fɔla mɔgɔw hakili bɛ taa mawulidi le kan ka sɔrɔ mawulidi ye bange don de nka sɔrɔ don shaitana kulela dɛ o dun kɛla rajaba kalo de kɔnɔ a kɛla nisfu rajab ala kɛra nɔrɔ barikama o jigila an b'a mina dɛbɛ la ka bɛn rajaba kalo tile 15 su de ma donc o min kɛla rajab tɛmɛna ka na sha'ban ramadan shawal zulqaada zulhijja muharram saf rabiul awwal rabiul sani donc kalo 9 ala kɛra sɔrɔla ka bange donc o nɔrɔ jigila don min dugukolo kan shaitana kulela shaitana den bɛɛ nana o ko k'a kɛla cogo di a ko bi an ka baara bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ fu ye mɔgɔ min sababu la o de jigila dugukolo kan bi mɔgɔ min sababu la n'i ye fɛn fɛn kɛ n'ala ko n'a tigi ko ala ma ko ala yafa n'u ma ala bɛ yafa k'o nɔrɔ de jigila donc o de ye ala ka muhamadu ali ka wa alika salatu wasalam donc ala y'o kɛ k'a ka jaba bonya yira mais ala y'o kɛ fɛnɛ k'a yira k'a fɔ ale ala ni muhamadu o tɛ fara ɲɔgɔn na foyi la donc muhamadu dogola ala ka kalo kɔnɔ ka tila ka taa bange kalo wɛrɛ kɔnɔ bon o rajaba kalo kelen a su 27nan ala ka sanatul huzni a y'a dusu kasi ba san o kɔfɛ waati min na an ba khadija o ntanyana waati min na a yɛrɛ binaci abu talib o fɛnɛ ntanyana waati min na tɔɔrɔ bonyana ala ka kan n'ala y'a wele ka taa sanfɛ ka lajarabili kɔ hɛrɛ d'a ma o fɛnɛ kɛla rajaba kalo o su 27nan de la
donc o min kɛla n'o kɛla sanayɛlɛ bonya ye o kɛla sababu ye silama o silama n'i bɛ seli farida 5 seli i bɛ mawulidi dɔ de kɛla i bɛ ka mawulidi 2 kɛ rajaba kalo su 27nan su i bɛ k'o bonya ɲanamaya parce que seli sɔrɔl'o de la i bɛ tila ka mawulidi 2nan min kɛ o kɛla bonya min kɔnɔ n'Ala ka yɛlɛla o sanayɛlɛ fɛnɛ bonya i bɛ k'i hakili jigi o kɔ donc an b'a fɔ ko siɲɛ 5 tile kɔnɔ silamɛw hakili bɛ jigi rajaba kalo kɔ bon o kalo in fɛnɛ na hikima wɛrɛ min b'a kɔnɔ a kalo la depuis kafiriya tile kɛlɛ kun tɛ yen ni kafiriw kun bɛ jahaji la n'u bɛ ɲɔgɔn faga la cogo o cogo ni rajaba kalo kun sera u kun b'a dabila donc olu yɛrɛ y'a da o kalo la ko al asam kalo min ni tulo gelen de don o kɔrɔ i tɛ nɛgɛ mankan mɛn i tɛ muru mankan mɛn i tɛ kɛlɛ foyi mankan mɛn a kalo kɔnɔ bon fo ka na o bonya fɛnɛ don silamɛya la mais Ala ka silamɛya ta condition kɛ juma ye i ye aya daminɛ ni min ye zalika wa man yu'azzimu sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub adamaden min dusukun bɛ siran Ala ɲɛ o dusukun tɔgɔ ale de bɛ Ala ka hɔrɔnmafɛnw dɔn ka bonya maa dɔ bɛ yen a bɛ taa fɔ Madina Ala ka kaburu filɛ ale filɛ nka a dusukun t'a dɔn ko fɛn bɛ yen dɔ bɛ yen o bɛ taa sigi fɔ Madina misiri kɔnɔ walima fɔ haramu da fɛ o bɛ diɲɛbagaw kɛ hali n'o bɛ se ka Ala sɔsɔ o kɛnɛ kan o b'a sɔsɔ donc o bɛ maa min kabakoya limaniya de b'ale la min fɛ o tɛ koba ye limaniya t'o de la donc Ala ka hɔrɔnma tilan k'an bɛɛ lafiya k'a fɔ n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ a bɛ hɔrɔnma bonya a bɛ hɔrɔnmamɔgɔw bonya a bɛ hɔrɔnma yɔrɔw bonya fa innaha min taqwal qulub k'i bɛ taa sɔrɔ Ala ɲɛsiranya de bɛ o tigi dusukun na donc sisan n'a fɔla ko rajaba kalo bɛna daminɛ a kɔrɔ ye ko silamɛw sani dɔɔni sunkalo bɛna se ni kafiriw sɔnna ka rajaba kalo bonya fo u tɛ kɛlɛ k'a kɔnɔ silaman 2 min n'o tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ olu ka kɛlɛ kan ka ban rajaba kalo kɔnɔ hikima le ye nin ni kafiriw sɔnna k'a bonya fo kɛlɛ t'a kɔnɔ silama jamaw a n'a bolofagaw mun bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ ka ɲɔgɔn lagosi ka ɲɔgɔn don jahanama kɔnɔ olu ka kan ka ɲɔgɔn wele k'o ka kɛlɛ ban rajaba kalo bonya kosɔn furuɲɔgɔnma mun n'olu tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ olu ka kan k'o kɛlɛ ban rajaba kalo bonya kosɔn k'a fɔ kafiriw ye don min bonya ka sɔrɔ anw silamɛw ta don anw ka kan ka bonya dɔ d'a ma min ka bon ka tɛmɛ o kan rajaba fɛnɛ laɲini ye mun ye Ala ka b'a yira na ale ka salatu wasalam a ko ni mɔgɔ o mɔgɔ sera ka tile 1 sun don rajaba kalo la ka tile 2 don ka se tile 3 ma ko ni a tigi sala limaniya ni Ala ɲɛsiranya kan lahara tile a n'a siratu a tigi t'a ye komi a tigi bɛ jate Ala ka dunan ye Ala ka dunan ye ko b'a ye dɛ n'a dun fɔla ko Sheikh Kan nana sisan i ye maa min ka dunan ye o tigi bonya o de bɛ da i ka jamana kɔnɔ bon n'a dun fɔla ko nin ye Ala ka dunan ye olu bonyalen don lahara kɛnɛ kan fo ka taa dama tɛmɛ donc rajaba hikima dɔ ye min ye a bɛ kɛ sababu ye ka silamɛw don Ala ka dunanya kɔnɔ alikiyama don na o y'a hikima ba dɔ fɛnɛ ye a hikima dɔ ye mun ye tugun a b'a adamaden ni Ala surunya ɲɔgɔn na parce que n'a fɔla ko Ala ka kalo n'i donna Ala ka kalo la i bɛ bonya min di Ala ma i bɛ Ala ɲɛsiranya min di Ala ma i bɛ Ala dɔn min di Ala ma i b'o de di kalo in fɛnɛ ma parce que Ala ka kalo de don bon est ce que mɔgɔ bɛ tila o labɛn na kalo 1 labɛn na sunkalo bɛna sɔrɔ i labɛnnen don ka ban sunkalo bɛna sɔrɔ i saniyala ka ban sunkalo bɛna sɔrɔ i tubila ka ban sunkalo bɛna sɔrɔ i ni Ala ka surun donc Ala ka Muhamadu alayhi ka salatu wasalam an bɛ Aisha ko ni rajaba kalo kun daminɛna ko Ala ka ko bɛ sun don a bɛ sun don ko fa bɛ k'i kɔnɔ k'a tɛna tigɛ ko ni Shabana fɛnɛ kun daminɛna a bɛ sun don fa bɛ k'i kɔnɔ k'a tɛna sun tigɛ ni sunkalo daminɛna o ye wajibi ye a bɛ sunkalo bɛɛ dɔn donc rajaba bɛ komi an y'a 3 mois c'est à dire le début de 3 mois de formation an y'a kalo 3 o formation labɛn o de ye rajaba kalo donc n'a dun fɔla ko a 3 munna kalo 3 nana hikima dɔ fɛnɛ b'o kɔnɔ a kalo fɔlɔ ye min ye a bɛ fɔ o ma ko makamul islam silamɛya makama ka adamaden bɔ silama gansanya la k'i kɛ silama ɲuman ye parce que silama gansan ale de ye hakili la silamɛya kɔni danna dɔrɔn n'i selila n'i sunna n'i sala i ka kan ka don alijinɛ kɔnɔ mais nafa min b'a la laɲini min b'a la a ka kan ka fɛn min yɛlɛma adamaden na ale ka sira t'o fɛ
donc rajaba bɛ na ka na ale dilan fo ka taa bɔ silamɛya maritaba la k'a lata limaniya maritaba la sunkaloma kɔnɔ na donc n'a tigi nana don limaniya maritaba la sunkaloma kɔnɔ na a n'a Alakira de bɛ ɲɔgɔn bolo sisan donc Rasul bɛna fɔ a ye sisan ko lan tadkhulul jannata hatta tu'minu wa lan tu'minu hatta tahabu i m'a ye a ye maritaba saba fɔ ko a tɛ don alijinɛ kɔnɔ f'aw ka limaniya donc ni rajaba y'i dilan sunkaloma kɔnɔ bɛ na limaniya don i la k'i kɛ mɔgɔ limaniyani ye mɔgɔ limaniyani ye mɔgɔ ye min bɛ kari fɛn kɔ min t'a ta ye a tɛ kɛlɛ kɛ fɛn nɔfɛ min t'a ta ye mɔgɔ min n'i donna a gasi la a bɛ yafa i ma Ala kama mɔgɔ min b'a yɛrɛ wasa don ni halala ye hali ni halala dɔgɔyala ni sunkaloma kɔnɔ ka adamaden dilan ten a tigi bɛ taa ihsanu maqamu na Ala bɛ sɔrɔ ka kuma a tigi fɛ k'a fɔ ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum mɔgɔ tɛ baara kɛ yɔrɔ si ni ma stage kɛ i y'a ye donc ni sunkaloma kɔnɔ nan'i kɛ limaniya jɔn ye sunkalo bɛ sɔrɔ k'a yɛrɛ adressé i la sisan karisa ka rajaba faamu a ye sunkaloma kɔnɔ faamu donc ale bɛ se ka sun don sisan donc Ala b'a fɔ sisan ko a ye sun wajibiya Ala kan ale b'a dɔn ko kɔngɔsɔminɛ dama tɛ mais tulo ka kan ka sun ɲɛ ka kan ka sun da ka kan ka sun sen ka kan ka sun adamaden sɔgɔlan bɛɛ ka kan ka sun donc sun bɛ na ale lafiya mais sun tɛ kɛ ale bolo kaso ye k'a fɔ an kɔrɔtɔla banni na o tɛ kɛ ale bolo tugun sabu depuis rajaba la so yɛlɛla ale ye so min bɛ kɛ sababu ye ka ale surunya Ala la donc o fɛnɛ ye maritaba ba ye tugun rajaba kɔnɔ maritaba jumɛn fɛnɛ bɛ rajaba kɔnɔ tugun Alakira Muhamadu alayhi wa salatu wa salam a si san 38 san 39 a n'a si san 40 rajaba tile fɔlɔ Alakira ko bɛ halwa daminɛ n'a ko donna gharu hira la rajaba tile fɔlɔ n'a taara don kuluwo kɔnɔ Alakira bɛ to yen a bɛ Ala bato ni dumuni nɔgɔyala ni minfɛnw nɔgɔyala a bɛ na dumuni ta an ba Khadija bolo Ala k'an da hɔrɔma na a bɛ segin tugun ka taa fɔ ka taa sunkalo ban a b'o kalo 3 kɛ kuluwo la maa b'a daminɛ rajaba ja depuis silamɛya ma na gundo dɔ bɛ Alakira ni rajaba kalo cɛ donc a san 38 a y'o kɛ san 39 a y'o kɛ san 40 sunkalo kɔnɔ ani Jibrila ka ɲɔgɔn ye donc n'ale yɛrɛ n'a ka sanuya mɔgɔ min ma deli ka junumu kɛ a ma miiri n'a ye a ma don adamaden gasi la a ma don Ala gasi la mais n'ale y'a dɔn k'a fɔ ko sunkalo kɔnɔ ko dɔ ka kan ka labɛn depuis rajaba la ale y'o bonya ka taa o halwa kɛ Ala ko wazkur isma rabbik wa tabattal ilayhi tabtila ale y'o daminɛ rajaba kalo donc rajaba nani ka kan ka kɛ fɛn ba ye anw bolo fɛn min sababu la an ka kan ka dɔn ko an kun ɲinɛna Ala kɔ shetana ko ka tulon k'an na mais waati min bɛ nana se Ala bɛ k'an lasɔmi k'a fɔ ani ne Ala ka ɲɔgɔn ye waati sera nin ne Ala ka kalo ye min bɛ min na bɛɛ ka kan ka dabila kalo 3 i tɛ jogo o jogo kan i sera ka kari jogo o jogo kɔ kalo 3 kɔnɔ i bɛ se k'o dabila i si tɔ kɔnɔ mais comme sunkalo bɛ cun an kan ni dɔw yɛrɛ bɛ Ala deli Ala kana to kalo ka ye sini o ye dɔw ka Ala deli n'a fɔra ko kalo yɛlɛ dɔrɔn olu dusu bɛ kasi bon o dusu kasi dama o b'a yira k'a fɔ i tɛna nafa sɔrɔ sunkalo la i ma nisɔndiya ni dunan min nali ye i n'o dunan tɔgɔ tɛ fara ɲuman kan bon mɔgɔ min ye sunkalo nali labɛn depuis rajaba kalo la ni limaniya ye ni Ala ɲɛsiranya ye ni sabali ye ni Ala dɔn ye sunkalo bɛna sɔrɔ ale lafiyala ka ban donc o fɛnɛ ye hikima ba wɛrɛ ye tugun rajaba kalo la Ala k'an bɛ sababu Imam ja an y'a dɔn rajaba ye kalo bonyalenba ye rajaba ye kalo ye nafa bɛ kalo min na kosɛbɛ kalo min kan ka maaw labɛn ka kɔn yani kalo minnu bɛ dalen a kan n'o ye sunkaloma kɔnɔ ani sunkalo ye an bɛ Alahu taala de Ala k'a jira an na nka Imam waati na cogoya kama n b'a fɛ dakuruɲa laban jumɛn b'i bolo ladilikanw na ani ka dugawu kɛ ani an filɛbagaw ye an ka baro in kuncɛw kan Ala ka an bɛ sababa ma an bɛ se ka ladilikan fɔlɔ min di an balimaw ma rajaba kalo la khasatan an balimamusow o de ye a ye sabali a ye commencer ka a ka sunjugu sara parce que an balimamusow ka sunko kɛla kabako ye bi donc ni sunkalo banna
fo ka taa se san kelen ɲɔgɔn ma o waati le la e bɛna wuli ka ɲiningali kɛ ka dɔnnikɛlaw ɲiningali daminɛ ko salo sunjogo dɔ kun bɛ ne la ko salo na se n ta fɛnɛ nana fara kan n b'a sara cogo di i kan k'i yɛrɛ ɲininka i ka silamɛya la donc sunjogo don hali n'i y'a sara tile fila kalo o kalo a ka ca la n'a ma ban kɔni caman bɛ bɔ a la donc sunjogo a y'a hakili to a la a y'olu sara ka ban a filanan fɛnɛ ye min ye banabagatɔw olu kan ka wuli depuis rajaba kalo kɔnɔ k'u ka consultation daminɛ ka taa dɔgɔtɔrɔsow la ni bana de bɛ ne la ni dɔgɔtɔrɔ y'a lajɛ temps bɛ dɔgɔtɔrɔ bolo waati le k'i bila traitement na k'a fɔ taa ni furaw ta na dɔgɔkun 2 kɔfɛ taa ni furaw ta na dɔgɔkun 1 kɔfɛ bon i b'o ta ni ka segin kɛ tuma min a bɛ fɔ tuma o tuma ko sunkaloma kɔnɔ bɛ ban dɔgɔtɔrɔcɛ bɛ se k'a f'i ye k'i bɛ se ka sun walima i tɛ se ka sun mais n'i le ma wuli depuis rajaba kalo n'i y'a to fɔ sunkalo tɔ ye tile 1 tile 2 ni k'i bɛ taa dɔgɔtɔrɔcɛ fɛ o waati dɔgɔtɔrɔcɛ kɔni fɛ n'ale k'i ma k'i ye sun o ye risque le fagati de don a bɛ se ka ɲɛ i tɛ s'a kɔrɔ waati dun sela ka ban a bɛna f'i ye k'i ka sun bila adamaden dun ka baara b'a ŋaniya de bolo donc mun bɛ siranna sun ɲɛ a ka ca la adamaden ka limaniya alakira muhamadu ko alayhi wa salatu wa salam a ko sumu tasihu a ko n'aw b'a fɛ ka kɛnɛya ko sun de b'a adamaden furakɛ bon dun ye limaniya de donc n'i dala la ka fɔ rasuli ye min fɔ o tɛ wuli sun b'i furakɛ taa dɔgɔtɔrɔ nɔfɛ mais a ka kɛ dɔgɔtɔrɔ ye min bɛ silamɛya dɔn a bɛ silamɛya fɛ silamɛya jugu tɛ a bɛ siran ala ɲɛ hali n'a y'a sɔrɔ silamɛ tɛ mɔgɔ dɔ bɛ silamɛ tɛ a bɛ siran ala ɲɛ donc n'o dɔgɔtɔrɔ k'i ma k'i ka sun bila a bila mais n'a k'i ka sun don mais i yɛrɛ kana wuli k'a fɔ ko ne tɛ se sun kɔrɔ donc o ye wasiya filanan ye a sabanan an ka kɛlɛw an k'a ban i b'a dɔn bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ sunkalo la fo maa fila min ye sunkalo daminɛ n'o tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ ka taa sunkalo ban o tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ donc hali leilatul kadiri la ni seyina jibirila jigila dugukolo kan a ka foli n'a ka duwawu a tɛ se olu ma donc barika o barika bɛ sunkalo la olu tɛ dɔ sɔrɔ a la donc depuis rajaba i t'o taama daminɛ i bɛ mɔgɔ de bila ka taa delili kɛ n'i yɛrɛ de bɛ taa tigi deli i ka lahara kosɔn sabu mɔgɔ si t'a dɔn n'a y'a sɔrɔ rajaba min yɛrɛ bɛ na daminɛ n'a y'a sɔrɔ est-ce que a bɛ ban k'i to si la donc comme i t'o dɔn fɛn min bɛ se k'i ka lahara tiɲɛ i b'o éviter depuis sisan o fɛnɛ ye labɛn dɔ ye an bɛ se ka min kɛ i ma alakira muhamadu alayhi wa salatu wa salam a ka sahabaw ni sunkalo kun banna o kun bɛ kalo 6 ɲɔgɔn kɛ o b'a ɲini ala fɛ sunkalo min tɛmɛna ala k'a minɛ o bɛ tila tugun ka san kalo tɔ kɛ o b'a ɲini ala fɛ allahumma ballighna ramadan ala m'a ɲini fɛ sunkalo min na i k'a don an si kɔnɔ donc o kɔrɔ ye k'olu kun b'o ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ sunkalo de labɛn na o kun b'o ka ɲɛnamaya bɛɛ k'o de la donc o fɛnɛ ye rajaba ladilikan dɔ ye min bɛ se ka di a ladilikan dɔ fɛnɛ ye min o ye kalan ye sun kitiw a y'a ɲɛɲini depuis sisan sun ŋaniya bɛ sigi cogo di sun bɛ don cogo di sun bɛ tigɛ waati jumɛn mun de bɛ sun tiɲɛ mun bɛ sun degun olu bɛɛ fɛnɛ labɛn bɛ kɛ sisan parce que sunkalo la tan tɛ mɔgɔw bolo cɛw ɲɛ galen don sunkalo musakaw ɲɛɲini na musow fɛnɛ ɲɛ galen don sunkalo tobiliw n'a ɲɔgɔnnaw na bon hali ni min sigila k'a ka télé lajɛ o waati a tɛ se ka faamuya sɔrɔ i n'a fɔ n'a tigi kun y'a labɛn depuis rajaba kalo la o fɛnɛ ye ladilikan dɔ ye min bɛ se ka di o fɛnɛ kɔfɛ an bɛ kuma an balimaw fɛ mun fɛnɛ bɛ wajuli la an t'o kalanna foyi la nka ni rajaba kalo sera ka taa don sunkaloma kɔnɔ na ka taa se sunkalo ma o ye adamadenw labɛn cogo la min ka nɔgɔ o ma sabu n'i taara fɔ mɔgɔ ye ko n'i sunna n'i y'i daji kunu sun tiɲɛna n'i sunna n'i ye sisi sama sun tiɲɛna donc a bɛ kɛ dɔw yɛrɛ hakili la fɔ dɔw bɛ an ɲininka ko n'i sunna ko n'i sunɔgɔla n'i wulila ka jisuma bɔ i yɛrɛ kan k'a b'i ka sun tigɛ donc ni nin bɛɛ fɔla adamadenw ɲɛna formation o de y'an jɛn bi an ka diinɛ na normalement adamaden ka kan ka stage kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na alakira muhamadu alayhi wa salatu wa salam n y'a fɔ sisan ko sanni cidenya bɛ d'a ma ala y'a bila kalo 9 stage de la
donc mun kosɔn ni mɔgɔw bɛna taa furu an t'o bila u ka stage kɛ fɔlɔ ka furu ɲɛɲini k'a dɔn san'u ka furu ni mun ka kan ka taa heji la n'olu fana bɛ formation kɛ ka sɔrɔ ka taa heji la ni maa min ka kan ka baara ta yɔrɔ min o b'a tigi ka CV filɛ n'a y'a sɔrɔ a ye stagew kɛ ka sɔrɔ ka baara d'a ma mais mun na an bɛ taa nin sunkaloba in daminɛ ka sɔrɔ an ma stage kɛ ka sɔrɔ an ma labɛn kɛ donc i bɛ taa sɔrɔ sunkalo tɛmɛni i ye sun don nɔgɔya la tɔɔrɔ foyi min sɔrɔ nka bana dɔ b'i la i yɛrɛ ta kalama n'i ko i b'a kɔnɔ fɔ sunkalo tile fɔlɔ ka sun don daminɛ n'o bana ta la wulila a bɛ kɛ baasi ye donc ni rajaba daminɛna a ye sun ladege a y'a ladege o kosɔn Alakira ye bagaji caman fɔ a ye nafa caman fɔ a la hali ni dɔw ko ko a hadisa dɔw bɛ yen ko a ma sabati hadisa dɔw bɛ yen a ma sabati mais baara bɛ kɛ n'a ye u ka adamadenw ye se ka courage sɔrɔ lil amali saliha ka se ka baara ɲuman caya parce que sun tɛ kojugu ye a bɛ adamaden surunya Ala la ladilikan laban min fɛnɛ n'an bɛ se ka di rajaba kalo la sunkaloma kɔnɔ na ani sunkalo la ni bɛɛ sigilen no fɛn kelen de kan Sheikh Kane o de ye Ala ɲɛsiran ye innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin mɔgɔ dɔ tɛ dan rajaba kalo ma dɛ ale bɛ san bɛɛ de sun dɔn lahara Ala bɛna fɔ a tigi ma ko amilatun nasiba ko nafa ma sɔrɔ a la dɔ bɛ na nin cɛsiriba nin bɛɛ kɛ sunkalo la ka sun dɔn k'a nafila bɛɛ seli k'a sujɔnw seli k'a sarakaw bɔ ka sigi tafsir la bagaji tɛna sɔrɔ a la parce que Ala bɛ fɛn fɔlɔ min filɛ n'o ka ɲi ka sɔrɔ ka baara tɔ bɛɛ sigi a kan o de ye Ala ɲɛsiranya ye donc an ye Ala ɲɛsiranya kalan depuis sisan Ala ɲɛsiranya dun tɛ dɔwɛrɛ ye imtisalul awamir wa ijtinabun nawahi o de ye Ala ɲɛsiranya ye ka kasi o bɛ se ka kɛ Ala ɲɛsiranya dɔ ye mais o tɛ Ala ɲɛsiranya ye ka dulokibaw dɔn ka jalamuguw sigi o bɛ se ka kɛ sawura dɔ ye nka o tɛ Ala ɲɛsiranya ye Ala ɲɛsiranya ye min ye n'Ala ko dan yɔrɔ min dan ye n'a ko i ka min kɛ i se k'o la donc n'an y'o kalan depuis rajaba la sunkalo bɛna sɔrɔ an lafiya la Ala k'an hamu bɛɛ nɔgɔya Ala k'an wasa an bɛ profiter i ka minkoro la k'an balimaw bɛɛ lajɛlen fo Mali la an karamɔgɔw n'an jɛɲɔgɔnw n'an teriw ani minnu bɛ kalan ni boliboliw ni wajuliw la ɲɔgɔn fɛ Mali la yen an bɛ foli d'o bɛɛ lajɛlen ma an tɛna bɛɛ tɔgɔ ta nka an b'o bɛɛ fo yarabi Ala k'i yɛrɛ ɲuman segi Ala ka yan séjour diya Ala ka Sheikh Fula taa ɲɛ Ala ka silamɛya dɛmɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Akila kuma wɛrɛ tɛ nin kɔfɛ kuma fɛn fɛn ni an yɛrɛ tun kan ka fara kan imam y'a bɛɛ fɔ ka ban a ma kuma yɔrɔ foyi to an ye tuguni fo ka sigi ka foli ni waleɲuman dɔn bila a yɛrɛ ma tuma o tuma ni Sheikh Fula mago jɔra la waati o waati a ka Mali taga la fo ka na se yan nɔ a b'an ka disposition na waati bɛɛ lajɛlen an b'a dɔn ko waati koronnen don nka a y'a ka waati di an ma tuma bɛɛ an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ a ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ an bɛ Alahu taala de dɔnni Ala ka jidi ka garizigɛw fo ka haminakow bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ka segin k'aw yɛrɛ fana fo k'a waleɲuman dɔn aw minnu tun sigilen bɛ aw ka jabaraninw ɲɛma ka diinɛ baro la ye ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli rajaba kalo in Ala k'a don hɛrɛ la k'a bɔ hɛrɛ la kalo minnu bɛ a kɔfɛ ne sunkaloma kɔnɔ sunkalo ani kalo tɔw bɛɛ lajɛlen Ala k'a bɛɛ lajɛlen yira an na hɛrɛ la ka nɔgɔya kɛ an ye an ka se ka alabatow caman kɛ a kɔnɔna la an ka se ka an yɛrɛ minɛ Ala tanamakow la a kɔnɔna la i n'a fɔ an ye n'a fɛ cogoya min na Ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي عين حرام على الأيام إيجاد مثلي